bo hari kunu yenni jabiya ko be tarawihi min ke ko do ko bidiya do ko cide manana umaru de nananai atigi en galon tige akatawra yen galon tige aye galon tige yoro juma cide en folo de ye tarawihi damina hadisa sahle umbe cide ye tarawihi sallini mugo yesu saba sunani na de misidi fora nyogo nye ko cide sallirana misidi fara tew cide mabbo kana fo fajiri anana ye sallini jamai ako sura ye min ke nya do de me min nya to ni mabbo kana sallina wiye ni ne sirana de ni ne dumeraka tarawihin kana kawo ka fardaye nafilain kana kawo ka fardaye odi ya to ne ya to cide nyake cide folo de yake sunnai ko cide ma ka yen galon tige cide nye tarawih ke tuma mi cide fatura abubakar sigira nola bo abubakar ka khalifa ya franche majanya ko sobe sam fulani kalu damado de do e pe abubakar sigi wakati wo ya soro kele wusulonde jahadu wusilendo ale boro jahadu ko ya le sugula kateme kabonni ko sugula parce que cide fature mo go dodo murtira kabo dinala abubakar tumbe wulu kelele no nyanyini la ale maseka mo go fara nyon kale sugula den tundo umar ibn khattab tilela ale ye franche janke khalifa yala wala umaru ye mugo fara ɲɔgɔn kan don dɔ la bɔra misiri a nana misiri la dɔw bɛ mɔgɔ fila bɛ salli ɲɔgɔn fɛ yan mɔgɔ saba bɛ salli ɲɔgɔn fɛ yan mɔgɔ kelen b'a ka salli kɛ yan a umaru ye mɔgɔ fara sɛbaw fara ɲɔgɔn kan a ko ne ye nin ye mɔgɔ bɛ kɛ ka salli cogo min ne y'a ye n ka jama fara ɲɔgɔn kan kalimami kelen tɛmɛ u ɲɛ o de ka ɲi sɛbaw ma baasi k'a la umaru y'a kɛ a ye ubay ibn kabi a y'o ɲamara u ka mɔgɔw la salli a kɛra kan tan ni kelen salli n'u ye don dɔ la umaru bɔra u bɛ jama salli a ko niyamatu bidiyatu hajihi mais umaru kante ko sariya ka bidiya dɛ bidiyatu lugawi mana ciden nya damina ya bila abubakar tirera make ne de nana kurakuraya umaru kan bode manna ko niyamatu bidiyatu lugawi la bidiyatu sarai sariya ka bidiyate ciden nya ke ka kuro kele fulanna na ko umaru de yake an bora hadisala ciden ko wa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin kalifa nani nye fengo fenke asabatira ko sheybaw ye fengo fenke o te bidiya tugune parce que hadisa irubadu bin sari aka hadisa kono ciden ko mbawma akin ka sunna mina nin ka kalifa nani ka sunna kalifa nani nye fengo fenke o te bidiya o ye ciden ka sunna de kele fulanna ni sheybaw gorobali ye min ke bidiya te ni ciden ko humu alama ana alaihi wa shahabi tuma mi ciden ko yahudiyaw fara la jamakulu bi wolon fulani kele nasaraw fara bi wolon fulani fula ale kam manton bena fara bi wolon fulani sabab bebe tasuma kono ni jamakulu kelente o ko jamakulu kelenya jumaya ko nenin ka shebaw be minka ni mugo munun bo ko de jamakulu kisilenya donc shebaw ka barate bidaye umaru ka barate bidaye atigi yen galon fo anye min fo nimbe ye de jahalu murakkabu jahilu de do me wulu yere tado ku ye jahilu ye